Bien araba marsi kalo tilena ni sanba filan ani mugan ali ni wɔɔrɔ aw ye aw bisimila tamtam tv jabaranin sanfɛ aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na bakɔrɔba minnu bɛ an bolo bi ne o bɛna walawala k'o da aw tulo kan o la kumaba dɔw olu filɛ k'a fɔ ko jɛkulu ale sigira sen ka bɛn ale kɔlɔsili o bunakun kan ni o hakilinaw bɔra an ka furancɛla fanga ɲɛma yɔrɔ la general Asimi Goita an bɛna an da don min gafe kɔnɔ kumaw na k'o walawala k'o da aw tulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ kidalikaw olu fɛ yen nɔ nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye fɛn min kɔni taji so ni an ko o ma ko station service o ka jɔ yen nɔ kabini an ka yɛrɛma hɔrɔnya tali san 1960 wagatiw la an bɛna da don kɔnɔ kumaw na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ o bɛna kɛ ni baɲumankɛ baara ye min taara k'a kɛ ni an ka Bamakɔ kimi bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Madinakura suguba min bɛ yen nɔ ni o sugunikura ye ka kɛ ni o jenini ye ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baɲumankɛ tɔn maaw wulila ka fara ɲɔgɔn kan ka se fɔ wari miliyɔn 100 ale ni 28 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka o di maa kofɔlenw ma an bɛna an da don kɔnɔ kumaw na ko walawala k'o da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolo kɔrɔ aw ye aw dan ka se an ka furancɛla fanga ɲɛma general Asimi Goita ka kɛ ni marsi kalo tile 2 tɛmɛnen ye ni o kun bɛ tɛnɛndon ma ale jɛkulunin ka o sigi ka o bila sen kan minnu ka baara ni o de bɛna bɛn lakɔlɔsili ma ale ni tɛgɛdi ɲɔgɔnma ma maliyɛndenw olu ni ɲɔgɔn cɛ min baaraw olu n'u donna kabini san 2025 o wagatiw olu la an ka sariya gafe min bɛ yen nɔ ni ale nimoro ye fu ale ni 1 ani fu ani 1 ni o bɛ baara ta ka a kɛ an ka fɛɛrɛ siraw olu ɲɛnɛmayali bunakun kan ka yira k'a fɔ ko ni jɛkulu min sigilen filɛ bɛn ale la kɔlɔsili bunakun kan o ɲɛmaya talen don ka o di an ka jamana minisiri ɲɛmakɔrɔ ma ni ale tɔgɔ ko Usumani Isufi Mayiga maa minnu bɛna a dɛmɛ ka nin baara in o kɛ ale tɔgɔ ye ko general Modi Berete ni ale bilalen don a ka kankɔrɔsigiya la ka yira k'a fɔ ko maa 28 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko u bɛna jɛ ka baara kɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ walasa fɛn min kɔni ye bɛn ale ni kelenya ale ni tɛgɛdi ɲɔgɔnma u ka se ka kɔkɔrɔma dɔw ka o dɛmɛ anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na ka yira k'a fɔ o maa 28 olu dɔw ye Madame Lala Mulaye Haidara ye fo ka taa se Alimudina Aga Ika Masma ka yira k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ni faraɲɔgɔnkan min ni a bɛna kɛ ko o bɛna ta ka kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ni tɔgɔla kuma u ye walasa an ka jamana sariya gafeba ni an ko o ma ko charte nationale ka ale ta ni ka a kɛ bɛn sira ye baarajɛlenw olu nasiraw olu fɛ walasa fɛn min kɔni ye fɔɲɔgɔnkɔ ni o ye conflit ye o mun bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ ka o bayɛlɛma ni ka o kɛ hɛrɛ ale nasira ye o sɔrɔla kunnafoni fɛ ko walawala k'u da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ kibaruya duman nin ye o ye ka bɔ kidalikaw olu yɔrɔ la kabini san 1960 ale ni 60 wagatiw la ni o bɛnna an ka yɛrɛma hɔrɔnya o sɔrɔli ma Mali kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni station service ni o ye tajiso ye o kun tɛ kidalikaw olu fɛ yen nɔ k'a fɔ ko o baaraw olu taara ka o kɛ an ka sifinnaka dɔ fɛ ni ale ye kɛnyɛrɛ ye baarakɛla ye ni ale tɔgɔ ko Sidi Gali Aga Ahameda ka yira k'a fɔ ko ale ye o baara sira ni ka o ta ka o kɛ kidalikaw olu ka lafiya o kama ka kɛ ni Kidali ni a marabolo kɔnɔna taji ni o kun bɛ don sira fɛ sira mun ni o jɛlen tɛ ka dansigi kɛ o la ka na ni sira jɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛ lajɛlen ka se ka taji ni ka o sɔrɔ lafiya ale kɔnɔna na k'a fɔ ko o baara min ni o talen filɛ ka o kɛ ni sifinnaka in o fɛ ko a bɛ dansigi kɛ taji don kojugu la jamana kɔnɔ ale ni a sɔngɔ gɛlɛn o la wa caman yɛrɛ fɛnɛ o na ta ka o bɔ tajiko gɛlɛya o la kidalikaw olu fɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko nin ye hakilina jugulen ye min yɛrɛ fɛnɛ ni a bɔra Kidali sifinnakaw olu yɔrɔ la ni ka a ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma ka yira k'a fɔ ko yiriwa kuntagalajan ko o tɛ sabati fiyewu ka kɛ ni fɛn min kɔni ye kɛnyɛrɛ ye cakɛlaw ni olu ma u yɛrɛ di a baaraw kɛko ɲuman o ma ka yira k'a fɔ ko ni sifinnaka in ka nin baarajɛlen ko a bɛna o nasiraw ni ka olu yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Kidali yɛrɛ fɛnɛ senna don jamana ka sɔrɔ boso siraw olu yakubayali o bunakun kan o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan Bamakɔ faba kɔnɔna na an ka sigida min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Madinakura sugu belebeleba bɛ olu fɛ yen nɔ ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Siginikura min bɛ maliyɛndenw dɛmɛ u ka sanni ale ni feere o baaraw nasiraw fɛ k'a fɔ ko nin ye a dɔgɔkun 2 ye tasuma jeni o ye yen sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na an ka fɛn min kɔni ye bɔlɔlɔkan musoba dɔ bɛ yen nɔ ni ale lakodɔnnen don kosɛbɛ ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Awa Dunbiya ale ye weleweleda kɛ ka maaw ni ka olu hakilinaw ka olu fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye dɛmɛ sira ye ka o dayɛlɛ maa minnu ka minɛnw tora ni tasuma
tasuma jeni na o kum konna na malendu jerani ka franyo ka ma chama ka muga ale ni keme olu kɛra sababu ye u ye nafolo kasabi min sɔrɔ o bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn 100 ale ni 20 ale ni 8 o ɲana o bɔɲɔnko la ka yira k'a fɔ ko an ka fɛn min kɔni opérateur économique ba min bɛ yen nɔ ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Baruni Gambie ale lakodɔnnen don ni a ka ɲumanya siraw ye an ka jamana kɔnɔ ka ale kelen ye sefa wari miliyɔn 100 ɲɔgɔnna o bɔɲɔnko di ka o fɔ ko maa minnu ni u ka minɛnw tora nin tasuma jeni na u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ka u ka denbayaw balo ni ka olu sabati ka u ka jago ni ka u la kurakuraya o sɔrɔla o kunnafoniya na ka u walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo Penidi maaw ka lasigiden min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na ni o ye Mese Jɔp ye ka yira k'a fɔ ko ale ka baaraw dansigi kɛra o la k'a fɔ ko o sera a laban na o hukumu kɔnɔna na ale taara a ka baara ɲɛnamayali minnu kɛra ale ni a ka baara cilaseginw ka taa o kɛ an ka minisiri ye min tɔgɔ ko Burema Kansaya ka yira k'a fɔ ko a hakilinaw olu taara k'a fɔ ko baara ɲuman caman o taara ka o kɛ a fɛ minnu ni olu kɛra nafasɔrɔ sira ye anw ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ baara sira o taara ka o kɛ ka kɛ ni an ka université min bɛ yen yɔrɔ kofɔlen na ale ni fɛn min kɔni ye an ka sɛbɛnni minnu ni olu talen don ka o kɛ bolo la k'a fɔ k'u ka segin kɛ olu kan ka o kɛ ka ɲa an b'a fɔ ko o kɛra baara ɲuman ye min bɔra a yɔrɔ la o hukumu kɔnɔna na Bamako faaba kɔnɔna na yiriwa nasiraw fɛ ko o baaraw taara ka o kɛ ka se ka an ka tile ni ka o bayɛlɛma ka o kɛ kuranw ye ni an ko o ma ko o ye cakɛda ye USTTB ka yira k'a fɔ ko o baaraw olu taara ni ka o kɛ farafinna bɛɛ lajɛlen bunakun kan o hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ɲɛtaga o nasiraw olu fɛ k'a fɔ ko ni bayɛlɛmali taara ka o kɛ ka ɲɛda kura di o baaraw olu yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ma o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ diɲɛ seleke naani kunnafoniyaw olu nasiraw fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jɔrɔnakoba ye o talen don ka o kɛ l'Amérique jamana ale ni Iran jamana o ni ɲɔgɔn cɛ ni wagati kofɔlen na ka sababuya kɛ fɛn min kɔni ye l'Amérique jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ye ale ye lase kɛ min na ni a y'a yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya kɔni ko a ye o sira ni ka o datugu Iran o ɲɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye degun min bɛ Moyen-Orient ale kɔnɔna na ni wagati in na min na ni a ye a fɔ a ka bɔlɔlɔsira kan ni an ko o ma ko truth social a yira k'a fɔ ko sigikafɔ wagati kɔni ko o tɛmɛna heure 96 ale ni 6 o fara ko o kɔfɛ min kɛra sababu ye ka bɔmu jugu ni ka olu fili ka taa min ye fɛn min kɔni Iraniyɛnw ka marine ale ni u ka aviation caman ni ka o tiɲɛ ka yira k'a fɔ Donald Trump ale ko a bɛ a wajibiya Iran ka u ka nin kɛlɛ in kɔni ni ka a bila pewu ka sɔrɔ fɛn min kɔni ye sigikafɔ o ma kɛ a la k'a fɔ ko a tɛ hali taga ni ka segin kɛ o kuma la o kɛra fɛn min kɔni hakilina ye min ye Teheran ni o ye Iran faaba ye ka a bila fɛn min kɔni hakilina ale kɔnɔna na min bɛ mɔgɔ hakili ni ka o wasu o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ o wagati kelen na fɛn min kɔni ye an ka tajiw ye ni o ye pétrole ye ale sɔngɔ o bɛ ka yɛlɛn kosɛbɛ min bɛ ka fɛn min kɔni ye an ka diɲɛ seleke naani sɔrɔ boso siraw ni ka o bila degun ale kɔnɔna na o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan nin bɛ dansi kɛ aw ka bi kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin sanfɛ ka aw sɔgɔlen to an na kunnafoniya ko nasiraw fɛ o tɛna fɔ aw jigi kɔ ka bɔ kuma la ni nin hakilina jolenw ye ka yira k'a fɔ ko jamana ka hɛrɛ ko o tɛna bɔ maa wɛrɛ ale tɛgɛ kɔnɔna na nka a bɛ bɔ jamanadenw yɛrɛ de dusukun jɛlen o la ka kɛ ni nin ye kumakan jolen ninnu ye an b'a fɔ ko aw k'an bɛɛ wasala